أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم قبل جل فوني سلامي فولي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالكنا أني مالكوا كاكا وبفو نكا وقتي تجوا مهم وبنا جاهل وقتي منا كيف وقتي نلا سلام كفا بسم الله كاي مسلم Doni Blue émission mega balmagana dingue fait c'est la gawlon jay ni belolo jay ak ñoo fait Cheikh Mohamed Koulibaly Basekou alete mo ko dugulen blé ana commentaire ka aleka nala solama émission te sur Rossi Zigri Plus numéro 1 de l'actualité musulmane morga assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ni askila nga Doni Blue émission ga nala solama doni tien kene inshallah horoya kene halala kene parce que folo ni halala kuma pume fo ni horoya kuma pume fo ni ma sebe kuma pume fo me fo blo ne kono donc doni ma sebe kuma foro o Doni Blue ngona na do fulli kan mo bema alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'u darajati wadud subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ambi befo ni tibaka fuli ni islamia ka fuli ni kiriya fuli ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh o ko fe fuli temen ko fe anga allah tan be belajide ka ala wali mon do fe ne be belajide kama soro doni ne kara sawbe ni ayni plantain soro kasaki ala minyo odoni kalfana do jebe ala bolala ka dama ala ka mom nga sawba ambolo ala ku kunjama ambi kan ba be fu madi kono malikoka faso madi har sala ka basigi do akono ala ka bendo akono ala ka jem besma ala ka heredi jem bela dilema ala ku ke ciba ko so do ya sallallahu muhammad sallim ala salama bela dile ga fole galamne ala sallam yante bitam bla dagre na ble inshallah me do anga bi babu kono na ala sallam komi doni kula ala madin do be lu spécialisé ta sur branche kele ne be yo spécialisé do be lu généraliste bi doka bela ina fo ni ñokna nala sona bi gon ne fa kuma trawu de kan nala sona trawu inshallah maro yo badwo gon choba ko nala sona inshallah parce que jebe be bulla bi na fulo ko garse ko la ne fe bianga kuma trawu adama re jume trawu ko inshallah alhamdulillah rabbil alamin karam wasila ambi alafu ka ala wali mando ala mi sona ka an la doniya fena an kunti famido alhamdulillah toujours en bayini o ala in fe ala de ko odo oni astajibu lakum ayni ala wele mbawson wala ma ayni ala dili mbawda madama manam ba dili o ala in fe on yanga nyina ma be ko fladima wala ko saba recherche ni kalam ko fe kalaban toujours yani sayace dungo do am recherche ke wala sala kan jidi flana e jumaye o e kam mawbla ala ka siraka sabana e jumaye ma kamana gani ko ko kamana gan kono amba yin ala fala kan de meni bara sabayin bela ma kamana gani mun bisama ala ka do jabidi anyiruma wala sanay minfo ala ka ke mbura yi ni ndoronde dina kote wana kote mimmi fo o kanya o ko fe yin alika bo femina no yi turabu ye turabu ire muya to ke turabu muya to wela turabu muya to on ba wele turabu on doronte turabu ire to ire de turabu no ilmu turabi anana saudorika na to dara turabu la no ilmu aramili yani ka fon da duguma ale doni nana osradika o sira matike kan ye ilmu ramili min fo no e turabu ye adama yero ngoni ko igoni fen fen ni ada kan nindo ala ni nindo na fen fena akanga musoro o kanga nyini tendewa ni fen fen da akra jin fen fen hakli ba be fam ni akoni bi marché akanga mune soro o kanga tukuri la o kuma na ore la ni ko fedro garske bi garske aleni nafulu kilinte o kuma na garske o dira adama no e anfa adama yi aramade ni ba ay jena ya be sursu ya anfa adama di abe dani be anfa adama ka
dantoya shakla de la shakla ye jumɛn ye bon an bɛɛ bɔlen bɛ adama de fɛ quoi o de ye yɔrɔ in tɔgɔ da adama la adamaden bɛɛ bɛ garijɛgɛ sɔrɔ ni adama ka bonya de ye ni adama ka ladege ye o adama in anw b'a wele adama jamana dɔw kan olu b'a wele dɔhik dɔhik kɔrɔ ye jumɛn ye yɛlɛ nisɔndiya i b'a faamu wa nisɔndiya parce que mun na ni adamaden ye fɛn sɔrɔ i bɛ yɛlɛ ni fɛn t'i bolo i tɛ se ka yɛlɛ n ye kun ye dɔ kuma bɛɛ nka n'i y'a ye toujours i bɛ sourire kɛ fɛn dɔ de bɛ yen kɔnɔ falen don ta fɛnɛ i hakili bɛ fɛn dɔ kan k'o sɔrɔ o tuma na olu b'a wele u ka arabukan na ko turabuden min dɔhik n'i y'ale ye dɔrɔn i kan ka nisɔndiya de ale bɛ nisɔndiya de sama ka se adamaden ma o kɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen ni fujuni b'i kan fujuni ye jumɛn ye tɔɔrɔlako dɔ b'i kan i ma garizigɛ koro furuko denko tunkata papiyeko kisɛ fɛn o fɛn de bɛ yen n'i b'a dɔn ko fujunina ko don n'o o bɛ maa min kan adama de bɛ kɛ sababu ye ka o fujuni wuli ka bɔ yen n'i ye adama baara dɔrɔn i b'a ye ala b'o fujuni ta ka bɔ i kan o tuma na jamana wɛrɛw kan olu b'a wele ko el ahyan el ahyan égyptiens b'a wele ko el ahyan i n'a fɔ égyptiens dɔw b'a wele fɛnɛ ko dɔhik olu b'a wele ahyan o kɔrɔ ye jumɛn ye ɲɛnamaya ɲɛnamaya a bɛ faamu wa n'i bɛ ɲɛnamaya la i kan ka nisɔndiya ni fɛn caman ye o tuma na adama yɛrɛ ye kelen fila a bɛ faamu wa ala k'an bɛɛ sababu ni adama ye n'ala sɔnna karamɔgɔ ye walawalali caman di an ma sisan adama na an tun tɛ caman minnu don a la i da sera olu caman ma i y'a yira k'a fɔ ko adama ye garisɛgɛso de ye i y'a cicogo fɔ tɔgɔ wɛrɛ minnu b'a la fɛnɛ an yɛrɛ tɛ minnu don a la filɛbagaw ni lamɛnbagaw tɛ minnu don a la i y'olu bɛɛ fɔ o b'a yira k'e y'a baji cogoba k'a dɔn nakari n'ala sɔnna ma n'an bɔra yen est ce que adama a bɛ se ka nafolo di mɔgɔ ma ka adamaden kɛ nafolotigi alhamdulillah an ye min fɔ kuma la toujours kumaw bɛ ɲɔgɔn dafa bamananw ko ten n'i ye kumasen dɔ ta kumasen wɛrɛ de bɛ o dafa alhamdulillah adama in ale yɛrɛ bɛ den minnu fɛ a yɛrɛ ka so ye garizɛgɛ so ye nka ale yɛrɛ bɛ den minnu fɛ walama a nɔrɔ o ye tasuma de ye adama yɛrɛ nɔrɔ ye tasuma de ye i bɛna ye k'a fɔ n'i ye adama dɔn ka baara a ka teli kojugu a ka teli kɛnɛrɛma mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu dolo ye fiɲɛ ye adama dolo ye tasuma ye n'i ye adama baara olu ye o ti defo ye karamɔgɔ ka baara la tasuma ni fiɲɛ kɔni ye taamaɲɔgɔn ye a bɛ faamu wa tasuma ni bɔgɔ ye taamaɲɔgɔn ye nka tasuma ni ji ti taamaɲɔgɔn ye e bɛ ka kuma in faamu de wa mɔgɔ bɛ n'a dolo ye fiɲɛ ye n'i ye adama baaraw ye hali adama siɲɛ 7 ci k'a d'a ma n'a nasi ko dɔrɔn a bɛ bin ka hɛrɛ kura dɔ sɔrɔ est-ce que i bɛ kuma in faamu nka maa min dolo ye ji ye ji qualité ka ca ji dɔw bɛ woyo dɔw sigilen don o tuma na maa min dolo ye ji ye o tuma na n'i ye adama baara ye a dɔ la sauf a ka ɲɛ a bolo ou sauf a ka ca a bolo a bɛ faamu o tuma na o adama in i ko ka maa kɛ nafolotigi ye gindo ka ca adama dabɔkun ye garijɛgɛ yɛrɛ de kana jɔ nka n'i y'a ye n ko gindo ka ca an bɛ kuma ni tiɲɛ de ye an bɛ min dɔn bamananw ko ten i bɛ min dɔn i bɛ kuma dɔw di wa ma utitum ila min kalil ala ma foyi di an ma fana kɛra fitinin de ye ne bɛ fitinin de dɔn nka i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ ne lamɛn o bɛ belebeleba dɔn adama la ne yɛrɛ t'o dɔn fiyewu a bɛ faamu wa parce que ne ka dɔn t'a la an ka kalan ni recherche la adama ka ɲali bɛɛ ye garisɛgɛ de ye furuko kana jɔ denko kana jɔ papiyeko kana jɔ kisɛ fɛn minnu bɛ yen ni i mago b'a la rapidement a kana jɔ garisɛgɛ yɛrɛ kɔnɔ garisɛgɛ yɛrɛ ka furan ka jɛ fo tubabuw baara ka dɔn de ka baara ka d'u ma adama ye garisɛgɛ so den de ye wa a b'a ka so de kɔnɔ nka tasuma dolo don a dolo ye tasuma de ye fo de ka faamu adama yɛrɛ nɔrɔ ye tasuma de ye nka garijɛgɛ so den don wa a b'a ka so kɔnɔ n'o ye garijɛgɛ ye adama n'i y'ale baara maa o maa ye maa
qualité saba be a ka teli olu bolo ni maa bɛɛ ye nka min na o qualité saba la min ye première ye o ye fiɲɛtigi de maa min dolo ye fiɲɛ ye i y'a faamu wa deuxième ye maa min dolo ye bɔgɔ ye et cetera i y'a faamu o tuma na Adama ale ye kabako fɛn de ale kɔni dabɔlen ye fɛn min kama tigitigi sisan e yɛrɛ garijɛgɛ kana jɔ fiyewu kuma bɛɛ ka 10,000 ni 20,000 sɔrɔ 10,000 ni 20,000 n'o ma kɔ tigɛ la yɔrɔ nafolo bɛ na a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ bana yɛrɛ kɛ bana ye o tuma na Adama y'o de n'i y'a ye ma don i ka kuma in kɔnɔ direct la ka maa kɛ nafolotigi ye parce que an b'o kɛ jumɛn ye sisan nka miliyari sɔrɔ sisan ka dalu baara ka miliyɔn caman sɔrɔ sisan o de bɛ maaw kunna nafoloko la wa o fana de don o de ye nafolo ye nka garijɛgɛ ye jumɛn ye ni nin baara in kɛ kuma bɛɛ n bɛ projet kuraw sɔrɔ kuma bɛɛ n bɛ élan kuraw de sɔrɔ kuma bɛɛ dugu jɛ o dugu jɛ i n'a fɔ bi de ka di ni kunu ye Adama y'o fɛn sugu de ye wa ale baarali la fɛn jɛmanw de ka d'a ye ni lamɛnbaaw bɛ ka n ka kuma in faamu o de ka di n ye kosɛbɛ n fɛ lamɛnbaaw k'a faamu parce que ka question ye min ye o de ye Adama est-ce que a bɛ se ka maa kɛ nafolotigi o kɔrɔ ye jumɛn ye Adama ka bɔ sisan dɔrɔn k'a baara ne k'a fɔ sisan Adama baara dɔ bɛ yen n'i y'a kɛ sisan i bɛ nafolo sɔrɔ a ye garijɛgɛ de don i y'a faamu wa a bɛ garijɛgɛ de teliya ne bolo garijɛgɛ ni nafolo ale tɛ kelen garijɛgɛ nafolo tɛ kelen d'accord garijɛgɛ caman de faralen ɲɔgɔn kan olu bɛ taa kɛ nafolo ye d'accord a bɛ n'a fɔ muso kelentigi ni muso nantigi tɛ kelen muso kelentigi de ye musoya daminɛ furu daminɛ voilà bon garijɛgɛ sɔrɔ nafolo sɔrɔ daminɛ ye jumɛn ye garijɛgɛ sɔrɔ bɛ na i y'a faamu o bɛ ko ten ko ji bɛ don kɔ la ji min donna kɔ la dɔɔni ani ji min nana haba n'a bɛ taa haba bon la Adama a ka gɛlɛ dɔɔni kɔnɔ anw fɛ yan garibuya jamana kan min tɛ Adama baara a ka gɛlɛ i y'a faamuya parce que ale ko ye fɛn min ye a bɛ na ni ko ye ale fɛn min ka di ale ye kosɛbɛ a ka sarakatiw la fɛn jɛmanw de ka di Adama ye fɛn jɛmanw bon ni Adama yɛrɛ ɲɛn'i bolo a kudamu bɛ se ka bɔ i ye kudamu b'a la quoi kudamu bɛ laturuden bɛɛ la jinɛ bɛ laturuden bɛɛ la kudamu bɛ laturuden bɛɛ la laturuden kelen o kelen ka daminɛ Seju la ka taa bila ko laban Musa la a kelen tɛ yen i ni ramili kɔnɔna na turabu kɔnɔna la ko jinɛ dɔ tɛ taama ni min ye jinɛ dɔw bɛ yen olu bɛ taama ni Seju de ye bon n'i ka Seju baara sera o nombre ma o jinɛ bɛ bɔ i ye mun ka di i ye i bɛ mun fɛ an b'i sɔn a baarabaga yɛrɛ ye f'i ka nombre ka s'a ma de i m'a ye Amadu Kaliwa la Kaliwa tun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ni a tun bɛ sɔrɔ sigiyɔrɔn kelen na i b'a fɔ dɔrɔn a bɛ na nka o tɛ o i bɛ Kaliwa kɔnɔ de tile 7 bɛ d'i ma ou bien tile 3 bɛ d'i ma o kɔrɔ ye jumɛn ye k'i ka Ala tɔgɔ in fɔ k'a fɔ ni ba wɔɔrɔ don a fɔ ba wɔɔrɔ bon su 3 kɔnɔ hakɛ dɔ de ɲininen don n'a sera o ma dɔrɔn a bɛ na t'a sɔrɔ i bɛ k'ale la a bɛ fɔ ko 1 de i y'a faamu wa bon e ka se k'a wele a kana fɔ sisan o b'a sɔrɔ aw donna ɲɔgɔn na tɛmɛnen na de laturu la n'i y'a baara ka caya Adama fɛ i bɛ to ka baara ka caya ka baara k'i la ka caya finalement i bɛ taa t'o la sa i n'a kudamu yɛrɛ bɛ don ɲɔgɔn na u bɛ n'o yɛrɛ bange i ye Ala tɔgɔ fana bɛ ten de n'i donna Kaliwa kɔnɔ ka Ala deli k'a deli ma dabila kudamu in bɛ wuli ka bɔ jamana dɔ de kan ka na e fɛ yen karisa y'an wele ou bien i ka deli cayara an ye o tuma na i bɛ mun fɛ mun ka di ye i bɛ fɛ an ka bɛn mun kan ne bɛ nin de fɛ n bɛ jamatigi yɛrɛ fɛ n bɛ nafolotigi yɛrɛ fɛ n bɛ fɛ n ka bɛɛ da n'i bɛ fɛ i ka bɛɛ da o se bɛ anw ɲɛ an bɛ se k'o k'i ye nka i bɛ nin k'an ye n fana b'o k'aw ye o kuma baara ban a bɛ saritiw ta ɲɔgɔn ka ban kɛlɛ t'a la o t'a la a bɛ faamu o tuma na turabu kelen o kelen i ka da la a kelen o kelen turabu tɛ hadamaden dɔnni ye koyi turabu ye ilahiya dɔnni de ye ilahiya ye Ala ka dɔnni de don dɔnni in bɔra min indillah awɔ min indi jinni wala insi bes jinɛ ka dɔnni tɛ adamaden ka dɔnni tɛ dɔnni in dira Nabila Idirisa ma waati min na o y'a sɔrɔ fadenya de tun bɛ yen dɔnnibaw tun bɛ yen magicien ka fɛngɛ dɔrɔn ka kɔnɔ bɔ ou bien ka fɛngɛ dɔrɔn ka ko dɔ kɛ o tuma na a bɛɛ kɔda ye min ye maaw tun tɛ se ka filɛli kɛ i ye nin kɛ sisan i bɛna nin kɛ sini nin bɛna sini kɛ nin bɛ kɛ tan Ala y'a di Nabila Idirisa ma ka se ka maaw karabaga don diinɛ kɔnɔ i n'a fɔ Ala kira ci waati o y'a sɔrɔ larabuw tun bɛ se kuma la kojugu u kumakan ye kabako ye n'u kumakan mɛnna kabako don o tuma na Ala fana ye kɔrɔnɛ di Ala kira ma daliw ni kuma gɛlɛnw b'a kɔnɔ min tɛ se ka kɔlakari o de y'u da kira la kira bɛɛ n'a ka mujizaw de don kan o tuma Nabila Idirisa ta de ye turabu bɔra Ala yɛrɛ de fɛ yen ka bɔ Jibirila ma k'a di
idi sama akabara okay o kuma turabulla abinyana fenama bara angana sofe ukala ni sofe kala dora be boala ka ko kono jinne shetana mun bano fe ni be nyoy okay sofe jumaye ka chef ka ko julki ka barake abike ni ake kabakodu biski muna jinne shetana sunu tama se no be nyoy sharti mun be olula osra kasa akogacha turu o kuma ni abani nono kene ini ala bi nyonyi o kuma ala kelmu ga moy mo fena da osraka ulu bi garina ko yindi de Allah o kuma la turi kabako fende min nati chinati de moruko soni ta doniya bara abese ke I jodi mine ki I jopew Allah la turi silsila de ni silsila ko jume la turi ozunde ozune jume ne ya kala karamo fe o fana kala karamo fo daro ti se fo karamboro bala bo tasoro o kasa o karamo kasa de binanila ne fene karandoro kasa btela wala ne ya bahana dinu ni finteni ko ay ko ani ni karambo beneno kola okay ni me mbora ni roina ni ben kan antini kele d'accord ya fo mte finteni de chaleur o na soro enu benete vaira samo manga dole confetti dani fuite ni dole confenite ko lo sala sofi ka dengo ka jo ika furuko ka jo I garje ka jo talinye fe ka bike ke fatoy bibe sikse ke shinika balika sa o doni te la trula chebi sabala ti se doni fu mana na ireti doni fu ma doni fu eventiti Allah de la ka fi emission damina la ni manyina ngo folo ikasika kudamu soro anga chorba mun temena moketa mun temena wi ala dini mun ke kudamu bu yebe barangmani sarakati min bobo balika buyi ka karsa ayi cin da yi maklini an kan ani bi fani ga barake o kuma ni mine o chorba jine chorba ni di karamo chorba ma o kasa do na nyokona shati bu nyonche bo har ni jine chorba na fatu ti se ni chorba nka sisa na di mo ma ke turudi na bona na buna ka fo an mo kede ni di an tsaka nun kede an mo ka shantir ba Allah an mo ka kasabara Allahu akbar Allah bo ni e na shunu ko fe ka so ni ma de ma ya bara buna ka fo an mo ka kasatin na izunte o kuma direct dro ubi mo nya bi na ko e juma eto don yu balika yi dum babi sasa o be barika samobilla be balika mama na fen to dola la tiko be ngasa o be ko abi famuya o kuma na adama ale la jina bala ruhaniya bala kata se fala ka jawma ko mi shaytan bala samiru bala fenro bala fata se shaytan ka srodima min bebe trabu klinkina ni adama yi ni ala sona mi ga question to la me ka so ten babu to inshallah inshallah yalla la tanya fe ni karamo ka numéro di flaba la ba bela jelema numéro kile mi ga teme janya fe na la sona mi mal ko ka be négatif ke 00223 72 40 59 75 ni ko numéro ga mi soro na la sona ma comme wati la ko fana do ka abese ga fo siro kile fana na la sona ma trobu ko amena émission sigi kan million sui kata million sui kata parce que trop beaucoup ngare mo chama na la sona mais e ga expliquer ta tout mina fane aka gele ko mo chama fane bi se ka expliquer o tout lati bon na la sona ma talinya fe am émission chama ga trop ka comme bi am adama de ka ni go abisega na fulo di mo ma ko ye kuma chama fo mais adama yere dabura garsiga de kama c'est-à-dire kuma nun cara ko abuna nere ko ni afam ka fo c'est-à-dire ale dabura garsiga de kama mais garsiga fana mana caya ko be kenna fulo ya ira fulo garsiga na fulo tikeli na ala sonama nante fe imse ngaji abli sisa an woni bebe garsiga de ko na la sona ka fayda kerengelen di adama kan fleba ni kan moye ni fayda min bora edda kon ni nina bebna dawlo na la sona sali ka da ye farfase min di adama kan sali fem kadai do ni am fem mala vraiment ne ko ni wasara ni fem je ngata nyefe bi na la sona min fayda kerengelen di kan mo ma inshallah alhamdulillah karamo silambe alafu ka ala wala yimondo ka ala barkada bo arama de chien fara mamandi ben mogo be haba galonka boliti laba tien de be me bolida nga tien be me mangwala yana ka wuli on gangalo ka boli silamai atila ban quoi anga tien fo nyoye o de kafsa ben mogo be nga ke 500 milliardaires ni ya ke 500 ba mon ngoti ka woro kari
ka mo tarata ntene ka ke fen tarata araba tikinyana sikatala ne tiɲɛ dɛ nka makɔrɔ min fɔ n ye e ka bange dimanche ka mɔ ntɛnɛn tarata e ka kɛ fɛn ye araba b'a sɔrɔ i janaja kɛra Allahu i bi mɔgɔ o mɔgɔ dɔn laban ni kodɔnnaw kulo b'an na kan karamɔgɔbaw kulo b'an na an ka karamɔgɔw fo u ka weleli la kuma bɛɛ k'an remercier sila hadamaden o hadamaden n'i y'a ye ko hɛrɛ b'u ka du kɔnɔ a ma daminɛ bi tiɲɛ depuis mɔkɛ taa mɔkɛ o y'a ɲini ka bila de ji bɛna dɔɔni dɔɔni a bɛna dɔɔni dɔɔni a bɛna dɔɔni dɔɔni fo mɔden dɔ de bɛna kɛ puissance a bɛɛ la ale ye Bukari ka cɛsiri dɔ wa cɛsiri in kɛra ka bila a bɛ kota sugu bɛɛ kɛ nafolo ko in na a tɛ tiɲɛ parce que mun na ale tɛ o nka n'i yɛrɛ ye nafolo baara i yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ n'i ye kota dɔw kɛ a bɛ jɔ nka n'i y'a ye e nana bila nafolo dɔw kɔnɔ i bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ i bɛ ban ka maaw sɔrɔ i bɛ ban ka ko dɔw kɛ i bɛ ala kotaw kɛ nka n'a ta bɛ a bɛ ka jigin a y'o bɛɛ la a b'a fɛ ka foyi bɔ a la e tɛ o ala mɔgɔ t'i la o ko in kɔnɔ o an kɔni dira e ma bisiki n'a ka kan i garijɛgɛ bɛnna i bɔnnaw don nka bɛnbakɛw de y'a ɲini ka bila o la o adama in filɛ nin ye sila turabu kelen o kelen a bɛɛ sigilen bɛ sigikan dɔ de kan kunkolo b'a la disi b'a la kɔnɔbara b'a la sen b'a la Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sila adama ale ye 7 de n'a bɛ faamu kala 7 de a bɛ bɛn o de ma kala kelen de ye kunkolo ye a tɔ 6 bɛɛ lajɛlen ye disi ni kɔnɔbara ni senw ye o bɛ bɛn kala 7 ma o de la adama bɛ sɛbɛn siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 walima siɲɛ 700 ani siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 walima siɲɛ 7000 ani siɲɛ 700 ani siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 sila an bɛ nin di lamɛnbaa bɛɛ ma a kɔrɔbɔ dɔrɔn lahara ko tɛ fiyewu tisɛ misɛnnin jumɛn de bɛ yen min ka nɔgɔ e ma garijɛgɛ don ye don jumɛn ye tarata tɛ wa o tuma na a kɔrɔbɔ dɔrɔn tarata dunya dɔ fɛ walima bi tarata yɛrɛ i k'i sigi i ka adama sɛbɛn ni siɲɛ hakɛ in na 700 77 7 etc e y'a faamu n'i y'a 7 ye n'i y'a nasi bɔ e k'i jija de i ka digiɲɛso ye ala deli yɔrɔ de ye walahi ala bɛ sɔrɔ digiɲɛso la o jinɛ tɛ yen a ka quartier la ou bien a ka dugu la k'a min ni juru tɛ digiɲɛso la o jinɛw ye baara kɛ Sulemana de Sulemana de ni jinɛw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ sigi du kuma da ni da masa Sulemana diɲɛ don min na ni an sera turabu Sulemana ma don min na o don maaw n'a dɔn ko wɛrɛ bɛ dɔɔni ko la min tɛ nin ye ko ka ca sila o turabu digiɲɛso bɔgɔ dɛ i jija de i ka digiɲɛso bɔgɔ 7 ani digiɲɛ den 7 i k'o k'a la digiɲɛkisɛ den 7 kana i bɛ kelen ta nin so in na fɔ digiɲɛkisɛ soden 7 e y'a faamuya ani bɔgɔ in o kɔfɛ i bɛ misiri jamaw kafo yɔrɔ jumɛn ye silamɛw bɛɛ lajɛlen silamɛw misiri kɔnɔ maajuguw b'a la yen kɔrɔtɛtigiw b'a la yen somaw b'a la yen a bɛɛ b'a kɔnɔ yen hasidiw bɛ yen minnu tɛ fɛn ka taa ɲɛfɛ a bɛɛ bɛ yen a bɛɛ bɛ misiri in kɔnɔ yen o tuma i b'o silamɛw k'a kɛ to an yɛrɛ silamɛ ye nka ni min kɛra ni min bɛ senna waati min na o ka fɔ i b'o bɔgɔ dɔɔni ta i b'o k'a la misiri 7 n'o bɔra sugu 7 bɔgɔ i b'o k'a la silamɛya ka ko de d'i ma dɛ walahi bilahi n'i ye nin kɛ adama la ni ala ma fɛn dɔ jira i la ala kama émission wele dɔrɔn n bɛ émission haramu wallahi billahi n'i ye nin kɛ adama la ni ala ma ko dɔ jira i la n wele billahi n bɛ émission haramu n t'i yɛrɛ bila sa ko kuma tugun kabakow bɛ yen tiɲɛ b'o la n'i ye nin kɛ i b'i jija so jɛman kusi 1 2 fɔ 7 i b'o k'a la parfum qualité 7 ɲini k'o k'a la sila sɔn b'a fɛ ka fitini toni tigɛ la i k'i ka hami fɔ i k'a muɲɛ la n'i bɛ sɔrɔ kɛ ou n'i tɛ sɔrɔ kɛ i bɛ n'a ye kabakow bɛ yen ko tiɲɛw bɛ yen an bannen don baara ma an ka baara kɛ an ka baara kɛ n'i bɛ fɛ wariko yɛrɛ kana kɔtigɛla la bada jamana 7 wari n'a dɔrɔmɛ bɛ sɔrɔ i bolo a wari denmisɛnmanin quoi i k'o k'a la n'o tɛ sɔrɔ a ka jamana yɛrɛ dɔrɔmɛ 7 i b'o bila nasi in na sila kow bɛ yen kow bɛ yen a bɛ faamu an bɛ nin di kanuba ni lamɛnbaaw ma adama n'i y'a baara ni so jɛman fɛnɛ ye o ye masaya jɛman ye sokɛ jɛman pasipasi
ni adama bara no e ka cha toro la ka jo ka du kono ki makashi sida idum bi ka bana o te jigimbe Allahu akbar don tibba adama e kaba ko ye adama bara dun yere nyana mai dimashi ani tenani tarata ni adama baro la duro taje Nash lundi mardi wallahi ni ya bara ulla duro ba soro ke taje donc dum fene be bara dun be turabula de bala sigi fawn de bala bi siki nyeshi en fe bi ko bi en fe bi karata ba kata ni bele be turabu kono ay to nga kalanke kalana bi ko chama fam aywa ala kan be sabama kalan ko fe ni ya me abara ni abara ni minyi kera tigedi do alu famo mala kan be sabama ala ma ala tike beka anye ngala ko ni sona chama kan kuma kamme o ni ya me ni dara la ni ya kala kan nafa o ni re madala fene ni dara la to ko ke ala kan wasa ala kan sutura ala kan bella bangunya ala ko ci ba ko so dum bu yakama solli ala muhammad sallim abe doke mo be no in faydenke ala ka barka do ala iga do ni sama yare ma ni war basro al ma fanji garam mo ba ya do ni jinera mo inshallah baro ni men dazi ala bi inshallah bi do ka bi tanku bi do ke inshallah amba fa rabbana zalamna anfusna wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunna min al khasirin rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.